بالله من الشيطان الرجيم. أجي تغني الله تعالى في كبو شيطان إبليس الله ينطرما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها سيدي الله تعالى تبارك كما نعم. ألم يجيه لقولتي عن الله رهنا كرنجرلي. نعم. نعم. تابع سورة الجاشية. أمي سورة الجاشية مفتوحة. نعم. Bien le 11 3e mois 2025. Oui. حسب الذين اشتروا سيئات السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب الذين اشتروا السيئات. ألاكو أم حسب الذين ما دولنا ناي منو تقولون ندوان نفع كعلى كراي كاتوي كسلامي كاتوي أو ندوان لبتولا منو نولو بيو كوي يلا أولو يا ميريدي ne ala bina tiɲɛni kɛlaw mɔgɔ minnu ye baara jugu kɛ diɲɛ kɔnɔ yan ka mɔgɔw tɔɲɔ ka dan sago an ka olu ni baara ɲumankɛlaw minɛ cogo kɛ kelen ye diɲɛ na yan ni lahara ko o k'i t'i cɛ ka jugu dɛ o k'i t'i cɛ ka jugu dɛ toujours o de b'an fana fɛ yan silamɛya la n'i bɛ seli dɔrɔn a banna asafurulayi kɛra ko dilala ye na ala ko k'u ti kɛ kelen ye a ti kɛ fiyewu na wa amilu salihati o y'o de fɔ n y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ye baara jugu kɛ ani mɔgɔ minnu ye ɲuman kɛ ka sinji tugu ka sira ala ɲɛ ko k'olu minɛ cogo kɛ kelen ye diɲɛ na yan ni lahara o tɛ se ka kɛ dɛ. Kurangaya wɛrɛ yɛrɛ la afa najalul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun. Wallahi ala ti sɔn nkalon don na sawa'un mahyahum wa mamatuhum u ka ɲɛnamaya kɛ kelen ye ani u ka saya sa'a ma yahkumun. O kiri cɛla jugu o ye kiri ye bolo o ti kɛ fiyewu cɛnikɛla bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ cɛnikɛla bɛ ɲangata de ala ka n'an k'a ye na wa khalaqa Allahu as-samawati a ko i k'a dɔn ala ye sangaba 7 da wal arda dugumakolo 7 bil haqqi a y'a da ni tiɲɛ ye wali tujza kullu nafsin ani ni bɛɛ ka sara bima ni fɛn ye kasabati ni ye baara min kɛ wa baarakɛlaw la yuzlamuna a ti tɔɲɔw la wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda a ko i k'a dɔn ala ye kabakolo da ani dugumakolo ko a ma da wazan ko a y'a da de bil haqqi ko tiɲɛ ka waleya a kan juguman ka dabila mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka balo hɛrɛ la ko a ma da manamana kama ala bɛ fɛ k'o de fɔ bil haqq dugukolo ni kabakolo dakun ye k'aw balo a kɔnɔ a ka balo tiɲɛ de kan ka baara kɛ tiɲɛ kan ko a dakun y'o de ye a b'o fɔ yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ ko ale ala m'an da foyi kama n'an sara ka taa lajɛ jɛni ye ɲumankɛla ye jɛni ye jugumankɛla ye ko dali yɛrɛ kun ye nin ni an da kun ye n'an sara ka taa an lajarabi jɛni ye ɲuman kɛ jɛni ye juguman kɛ a ko ne ye kabakolo ni dugumakolo da bil haqq الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ala ko ten ne ye ɲɛnamaya ni saya de da dakun min b'a la dɔrɔn ka taa lajɛ aw jɔnni bɛna ɲuman kɛ aw jɔnni bɛna ɲuman kɛ nka abada an bɛɛ panna ɲuman in kunna seli dɔrɔn fo a k'a dɔn o ɲɔ nkalon tɛ dugukolo ka silamɛya kɔnɔ seli dɔrɔn
seli dɔrɔn kira sɔrɔla silama a ka sahaba minnu bɛ taa janɛmɛ na u kun tɛ seli wa bɛ seli o bɛ seli jeni kɔfɛ alimami bɛɛ ka alimami wallahi mɔgɔ min kɔfɛ seli a arakan kelen arakan ba kelen o y'a madinɛma ye mɛ n'i b'a nɔfɛ Magandun o arakan kelen arakan ba kɛmɛ k'ale to alimamiya la hali sisan a bi ten dɛ mɛ ale ka alimamiya n bɛ ka k'o de fɔ mɔgɔw selila kɔfɛ arakan kelen arakan ba kɛmɛ ka seli a kɔfɛ arakan kelen arakan ba kelen ka tila ka taa janɛmɛ kɔnɔ seli ko tɛ o cogo in de don seli yɛrɛ nana min kama n'a m'o ɲɛ dɔrɔn i bi sa i nafigilama de libali don alikɛmalu lillah nka ne ta ti ɲɛ o ye ala ka danga de b'i kan dɔrɔn ala k'an kisi na ولتجزى كل نفس wa fɔ cogo caman b'a la walitujza a bɛ fɔ ten waliyajzi a bɛ fɔ ten fana walinajzi a bɛ fɔ ten fana waliyujza o kumana yango ko walitujza o kumana ko tari saraka kɛ kullu nafsin ni kelen kelen bɛɛ la bima kasabat ni ye baara min kɛ ni ye min kɛ a bɛ sara o de la lahara mana ala ka ɲuman bila an kunna n'o nɛgɛn de don i bɛ fɛn o fɛn fɔra ɲɔgɔn kan a bɛɛ nkalon i b'i kɔ don a bɛɛ la i b'i kɔ don a bɛɛ la minnu t'a ɲini cogo dɔn olu bɛna ta i kɔfɛ e de n'a ɲangata bɛ kaburu kɔnɔ fana mana i ka balo hɛrɛ la i ye basi jala sɔrɔ o min k'i da u ka sɛ t'u bolo i k'i ka sini kɔlɔsi na ayiwa ayiwa bɛɛ bi sara i ka kɛta in de la ala k'an da kɛ ɲuman na wa u ti tɔɲɔ dɛ ala ti maa tɔɲɔ dɛ i ye min kɛ tigitigi o de bi d'i ma i ye min kɛ tigitigi o de bi d'i ma na afara'ayta man Muhammadu e mɔgɔ ye cogo di ittakhadha o tigi ye minɛni kɛ ilahahu a ka ala la hawahu ni ko k'a ni dungɔ ye wa adallahu Allahu ala yɛrɛ y'a fili ala ilmin dɔnni kan ala yɔrɔ wa khatama ala ye datuguli kɛ ala sam'ihi a ka mɛnni tulo k'a ti tiɲɛ kun wa qalbihi a n'a ka yeli dusukun k'a ti tiɲɛ kun wa ja'ala ala ye kɛli kɛ ala basarihi a ɲɛ kan sa ghishawatan datugulan na faman yahdihi den de b'o tigi kanda kun min ba'dillahi ala kɔfɛ afala tazakkaruna a fɔ a t'a yɛrɛ waju ka sigi a ko ka ko faamusa wa qalu o ko ma hiya ko diɲɛ ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye illa hayatuna fo an filɛ ɲɛnamaya min na ad-dunya n'o ye diɲɛ ɲɛnamaya ye namutu ni min si banna o bi sa wa nahaya denkuraw bi bange wa ma yuhlikuna foyi t'an fa illa ad-dahru fo si ban wa ma lahum foyi t'u bolo fana bizalika ni nin kumakan ye min ilmin dɔɔni na ko jɔlen bɛ inhum mɔgɔ nin kumakan jugu fɔbaw illa olu ye mɔgɔw de ye yazunnuna jigiya dama dɔ dalilu t'u bolo wa iza tutla alaihim ayatuna wa ni ye ne ka kuranɛ aya kalaw ye dun bayyinatin walawalalen bɛ ma kana hujjatuhum u ka dalilu ti kɛ foyi ye illa an qalu fo u b'a fɔ silamɛw ma itu a ye na sa bi abaina an fa kɔrɔ min sara o dɔ ka wuli an k'o ye in kuntum n'aw kɛra sadiki n'a ko a bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don qulillahu a fɔ ko ala in yuhyikum ala de b'aw ɲɛnamaya summa a ɲɛnamayalen kɔfɛ yumitukum ala bɛna aw faga summa fagali in kɔfɛ yajma'ukum ala bɛna taa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ɲɛnama ila yawmil qiyamati ni ka taa lahara kɛnɛ kan la rayba siga kɔni tɛ fihi nin kuma in na o
ولكن أكثر الناس nka mɔgɔ sɔ caman de bɛ yen لا يعلمون tɛ ala ka ko ɲɛdɔn فيو أفرأيت من اتخذ إلهه هواه ala ko kira ma نعم a ko a farayita i ye mɔgɔ ye cogo di نعم ittakhadha ilahahu hawahu نعم a y'a ka ala ta k'o k'a nidɔngɔ ye a y'a ka nidɔngɔ ala de bato nidɔngɔ ala bato نعم o ye kafiriw bi jate o la parce que olu ye alaba yɛrɛ to ye ka taa boli ta نعم k'u bi boli de bato o de b'u se ala ma o tuma na u nidɔngɔ boli نعم u y'o de ta parce que boli ninnu tɛ kelen أي lata b'a la uza b'a la نعم ayiwa caman b'a la نعم an yɛrɛ fɛ yan ndafɛrɛw bɛ yen bolijuguw bɛ yen ko tɔgɔ fɛbila wa o fana bɛ yen ayiwa biɲɛjugu bɛ yen ko jafɛrɛ fana bɛ yen ayiwa nin bɛɛ ye boliw ye o tuma na u ye minɛni de kɛ mani ittakhadha ilahahu hawahu نعم mɔgɔ min y'a ka ala sugandi n'a nidɔngɔ ye n'o tɛ alaba bɛ yen o tɛ sugandi ye o y'o sɔrɔ ye de i b'o bato mɔgɔ min y'a ka ala sugandi n'a nidɔngɔ ye nka a ko ko o dama tɛ a kɔrɔ ye ko silamɛ yɛrɛ kan'u yɛrɛ bɔ a la dɛ ko afara'ayta man ittakhadha dinahu hawahu ko dinahu hawahu o tuma na ilahahu tɛ yan dɛ afara'ayta man ittakhadha dinahu hawahu kɔbari nana n'a ye o cogo la caman b'a kɔnɔ min ni min tɛ kelen ye a b'a bɛɛ de fɔ mɔgɔ min y'a ka diinɛ k'a sago ye ko fala yahawa shay'an illa rakibahu k'a ka diinɛ k'a sago ye a tɛ foyi kanu n'a ma yɛlɛ o kan n'a ye nkalontigɛ yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ nkalon tigɛ ye k'a ka ko dilan n'a ye sonyɛni sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ sonyɛni kɛ k'a ka ko dilan n'a ye janfa sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ janfa kɛ k'a ka ko dilan li'annahu la yu'minu billahi wala yuharrimu ma harrama wala yuhallilu ma halala innama dinuhu ma hawayatuhu nafsuhu a yɛrɛ ni ye min kanu o de y'a ka diinɛ ye n'i ko nin bɛɛ de ye ala de bɛ yafa minnu bɛ ka gɛlɛyaw yɛrɛ bɛ cogo di ala de ye yafa masa ye diinɛ gɛlɛya ye dansago de ye mɛ min bɛ ka fɔ o t'i ka diinɛ gɛlɛya ye o ka diinɛ bila tiɲɛ kan fara walimuso la diinɛ gɛlɛya yɔrɔ jumɛn bɛ yan dɔ ɲini ni dɔ b'i bolo yɛrɛ kun n'o ye wali nafolo to a tigi bolo diinɛ gɛlɛya yɔrɔ bɛ min diinɛ yɛrɛ ka ɲini fɛn a ye kɛ laadiri ye a ka denbayaw kɔnɔ gɛlɛya bɛ min ni se b'i ye fantanw dɛmɛ gɛlɛya bɛ min gɛlɛya t'a la gɛlɛya tɛ yen mɛ u ko de fɔ an ka taa o sira de fɛ cɛnnikɛlaw ka sira an k'a fɔ ko asafurulayi b'o yafa nkalon don asafurulayi ye danga yɛrɛ ye n'a ma mɛ se nali de ma fɔ cɛ bɛ ka madina misiri kɔnɔ a bɛ ka fɔ asafurula dugutila ma fɛ asafurula sidina ale ko a ma ko sakulati ka wulu ko i ba den de yana e ba den tɛ e ba bolo asafurula ye manamanakan de ye k'i b'a fɔ tan u gɛrɛla sidina ale la a ko asafurula ye saritiw de ye mɛ a fɔlɔ ye min ye i yɛrɛ ye jurumu min kɛ fo i ka nimisa ko ala ne nimisara hali n ko kana nin kɛ a fɔlɔ y'o ye a filanan ye ka layidu di ala ma ko wa ne labɛnna n tɛ se k'a ɲɔgɔn wɛrɛ ka bilen o kɔfɛ i ye min tiɲɛ k'o dilan ko i bɛ sɔrɔ k'a fɔ o kuma de ala yafa ma ne sen nali ka kuma mina juru balaga kɔnɔ anw y'a safurulayi kɛ yɛlɛko de ye ala b'a fɔ i kana kɛ i b'a fɔ n b'a kɛ wa n m'a dabila dɛ ala yafa ma nka n b'a la o ye mun kɛli de ye a safurulayi tɛ dɛ hali ni i y'i ka kɔlɔsi kunu i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ wulibali don a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ mana mɔgɔ min ka diinɛ
a y'a k'a kanu ye an filɛ o de la an bɛ o de bɛ sen na bi o de bɛ sen na surɔ an karamɔgɔ dɔ bɛ ka Alakira ka kuma lakali sallallahu alaihi wasallam a ko kira ko silamɛw ma ko aw b'a ye cogo di mɔgɔ min ye san 50 kɛ don o don a bɛ yatimɛden 200 ladon ka hɛrɛ k'u ye ka nafolo d'u ma k'u nisɔndiya a ka seliw dafalen don sun dafalen don wa a bɛ ɲumanya minnu fana kɛ a b'a kɛ Ala yɛrɛ kama tigitigi yɛrɛ jira t'a la yɛrɛ bonya t'a la ko a bɛɛ kɛra Ala kama ko mɛ o san 50 alabato ko lahara selen foyi ma taa y'a tigi bolo fu kɔ Allahu akbar fu ko sahabaw kulela ko o kira ma o bɛ kɛ cogo di ko mun y'o s'a ma a ko foyi ma s'a ma fo a ti min jate Allahu akbar foyi ma s'a ma fo a ti min jate ko kira ma k'o ye mun ye a ko k'i da don walimɔgɔ dɔ ka kuma na walima k'a lebu a jogo dɔ la Allahu akbar kɔrɔfɔli a suruma ye o de ye kɔrɔfɔli Allahu akbar bon an yɛrɛ bɛɛ sigilen filɛ an t'a dɔn an bɛ taa min sɔrɔ an ɲɛ parce que an ka diɲɛlatigɛ bɛnna fɛn o fɛn ma diɲɛna mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔli mɔgɔ dɔ nenni don mɔgɔ dɔ leebutɔ ɲinini don mais misiri kɔni tɛ se an kɔ mana a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na ninnu de ye kuranɛ ye koyi a bɛ fɛn o fɛn a bɛɛ nkalon kuranɛ ye ninnu de ye Ala ko di Ala ko n ka dan min ka dan ye Ala ko n ka mun kɛ k'i se kɛ i seko kɛ o la nin de ye kuranɛ yɛrɛ ye alors mais kira ka nin kuma in Ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman na k'a fɔ an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ an kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ an kana ɲɔgɔn juguya la taktabu n'i ye kuranɛ lajɛ ka Alakira ka hadisaw lajɛ a falen b'a la tewu mais sɛtanɛ ye mun jira diɲɛ na bi kɔrɔfɔli ale de ka fiɲɛ an bolo jurumu bɛɛ ye mais kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam san 50 yatimɛdenw ladonni seli ni sun lahara dɔrɔmɛ ma y'a tigi bolo a taara jahanɛmɛ kɔnɔ san 50 alabato mais mun y'a tiɲɛ ko kɔrɔfɔli alors mais o bɛ ninnu kalan an bɛ taa an bɛ fɛn bɛɛ fɔ mais min ka nin ka bɔ e bolo dɔrɔn i ka kɔlɔsi ta k'i ka dulokiba don ka wusula don ka t'i sigi mais bannen sigilen de don foyi t'i kɔnɔ dusukun tɛ yen wa i ni Ala tɛ yen a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ ninnu de ye kuranɛ ye nin de ye kuranɛ ye diinɛ nana ni nin de ye alors nin bɛ kɛ ka mun kɛ ka hasidiya bɔ dusukun na parce que i bɛ t'i jɔ kuma o kuma k'i bɛ silamɛ ɲɔ dɔ lebu cogo ɲini o b'a sɔrɔ i ni Ala cɛ janyana alors sɛtanɛ sera ka fɛrɛ selilaw ma ni nin de ye k'an bɛɛ fara k'an kɛ siya an dɔ bɛ yan fɛ dɔ bɛ yan fɛ dɔ bɛ yan fɛ bɛɛ ko n ta ye tiɲɛ sunnamɔgɔ wahabiya sufiya tijaniya kadiriya sazaliya diinɛ kira nana ni fɛn min ye an y'a bɔrɔtɔ ta ka bɛɛ ta d'i ma kira ma taa ka sunnamɔgɔ to diɲɛ kɔnɔ yan a tɛ yen la a ma taa ka tasawufu to yen tɔgɔ la kira taara ka tɔgɔ kelen dɔrɔn de to yen silamɛw kira taara ka nin de to yen silamɛw mais an yɛrɛ nana tila ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ ta d'i ma bon tilali in kɔnɔ a ti kɛ kanu ka dɛ la ni ne ye tijaniya ye e ye kadiriya ne ka ko sera ne t'i s'i ma dɛ n bɛ taa tijaniya mɔgɔw de ye
kadiriya yɛrɛ ka ko mana se olu fana bɛ ɲɔgɔn wele wahabiyaw ka ko mana se wahabiya dama bɛ ɲɔgɔn wele sunamɔgɔw ta mana se o sunamɔgɔ dama bɛ ɲɔgɔn wele tasawufu fana olu bɛ ɲɔgɔn wele an ye ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko ka diinɛ tila siya ka bɛɛ ta d'i ma mɛ ka sɔrɔ kira bɛ fatu don min na tɔgɔ fila tɛ silamɛya kɔnɔ silamɛw silamɛw a y'a lajɛ ko in tiɲɛna de koyi n b'o de fɔ ye anw bɛ yɔrɔ min na anw ni min ka surun sisan o ye ka ala ka tiɲɛ fɔ ye sa an y'o daminɛ o mɛnna mɛ siran tɛ yen bilen mɛ n'a bɔra i da bɛɛ bɛ wuli de koyi mɛ u tɛ se n b'o de fɔ ye toujours ne b'o de fɔ ne yɛrɛ ni maa min ye ne yɛrɛ dɔn o b'i bɔ n bɛ fɛ ka min fɔ e bɛ se ka siran ni n ko n bɛ ala ka tiɲɛ fɔ u b'i juguya dɛ u bɛ kɔrɔti su i la dɛ u bɛ boli su i la dɛ ni maa min ko i bɛ ala ka tiɲɛ fɔ faamaw b'i kɛ tan dɛ karamɔgɔ yɛrɛw b'i kɛ tan dɛ an kɔni bɛ yan anw bɛ yan kumana ala yɛrɛ de ko in tansurullaha yansurukum maa o maa ko i bɛ ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ ɲɛngoya bɛ k'i kɔ o ye diyagoya ye o tɛ diinɛ ko ye o n'o fɔ e y'a siɲɛ caman hali n'i ka dunun ka di tɔw ta ye n'u m'a fɔ ko a ka dunun kɔni ka di mɛ a b'a kuru kojugu walima a ka bala ka di mɛ a b'a jan kojugu fɛn dɔ bɛ fɔ tant que i taara ɲɛfɛ fɛn dɔ bɛ fɔ mɛ n'i ka ɲɛfɛta kɛra ala ye o de ye tiɲɛ ye o de la n b'a fɔ denmisɛnninw kana siran nkalon don foyi tɛ yen ala kɔ asibabu o jɛlen don mɛ ala ka kuma fɔlɔ de in tansurullaha yansurukum o la foyi tɛ yen bilen garisɛgɛ bɛ ala de bolo foyi tɛ e bolo kɔlɔsini kɔ jiri kuruni n'o bɛ garisɛgɛ se e ma mɛnisi kɛ bɛ tile a bɛ ka jiri si ka bɔ ɲɔgɔn na i tɛna dɔn garisɛgɛ bɛ ala de bolo garisɛgɛ bɛ ala de bolo n'o tɛ jele dilala o ka yiri ka bon e ta ye o e mana t'i sigi ni kɔlɔsini ye ko e dan b'o de la o tɛ nkalon ye wa la da ala la o de ye wulibali ye da ala la dɛ a ye tiɲɛ fɔ denmisɛnw a kana siran a y'aw jɔ a y'aw jɔ a y'aw jɔ a y'aw jɔ ala b'aw dɛmɛ fana bilahi wurudi tɛ haliwa tɛ a bɛɛ nkalon c'est à dire m'a fɔ wurudi ye nkalon ye ou bien haliwa ye nkalon ye n kan t'o ma ala ka dɛmɛ sira kan wurudi ye nkalon ye haliwa ye nkalon ye ala ta kɛ ala b'i dɛmɛ n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu voilà n'o tɛ ne yɛrɛ ka kɔlɔsi bɛ n bolo yan koyi voilà mais n'a nana sira fɛ fɛnba de don mais n'a y'a sira jɛ fu don nkalon don nkalon don nkalon don kumana ni an ye an ka diinɛ kɛ an yɛrɛ sago de ye kafiriw ye u ka ala k'u sago ye an yɛrɛ y'an ka diinɛ k'an sago ye i bɛ wajuli mɛn k'a ban n b'o de taa ni ka segin quoi i ti karamɔgɔ jɔlen ye tɛgu fiyewu jɛnɛya kan i ti karamɔgɔ jɔlen ye tɛgu fiyewu sinji kan la a bɛ ka dɔ de neni alimami maliku ko ta shafiyu ko ta u ma ɲɔgɔn faamu nin masalaw na o kumana kuma bɛ sɔrɔ ka na fo ka na figiw yɛrɛ gosi figiw gosira a mɛnna parce que u panna figiw la k'o kɛ masahabu fila ye figiw min dilala a yɛrɛ ma yɛrɛma figiw u b'a fɔ o ma ko figiw rayi u b'a fɔ kelen ma ko figiw la hadisi u ye figiw kɛ nin fila de ye mais figiw rayi ani figiw la hadisi arayu tɛ figiw la ma figiw rayi de kɔrɔ ye kaidatigiw fɛ sisan minnu nana ni nin ko kura ninnu ye figiw rayi de kɔrɔ ye ka i n'a fɔ diinɛ kɛ ni hakilila ye figiw karamɔgɔ si tɛ yen min ye diinɛ kɛ ni hakilila ye figiw tigi bɛɛ y'a ka binaw kɛ danaya dɔ de kan
peut-être u ma hadisa dɔ ye o don walima u kun ye hadisa in ye u ma da la de naam Haidara kosɛbɛ bon u nana figulu hadisi kɛ min ye naam figutigi min b'a fɔ ko alakira kota k'o de ye tiɲɛ ye o de ye figulu hadisi ye o tumana k'o de ye wulibali ye o tɛ wulibali ye ayi mais a lajɛ u ka dalilu fanba ye yɔrɔ min ye sisan masala n bɛ exemple jumɛn ta sisan i n'a fɔ an ti sunkalo la sisan yanni sunkalo ka se Shabani tɛmɛna o ko n'i ye baraji sun kɛ Shabani ninnu kɔnɔ k'i bɛ baraji ba sɔrɔ bon Shabani sera e k'an ka baraji sun don tari na baraji caman sɔrɔ mais ja sunkalo yɛrɛ tɛmɛnen juru bɛ yɛlɛ o ma sara bon sisan i nana bila mun kɔnɔ sisan baraji sɔrɔ kuma ye nin ye mais sunkalo ma se fɔlɔ ne bɛ se ka n ka baraji in sɔrɔ ka tila ka n ka sun juru sara a faamu ye ne bɛ se ka n ka baraji in sɔrɔ yanni sunkalo cɛ ka tila ka n ka sun juru sara yanni sunkalo ka jɔ alors hadisatigiw ko u yɛrɛ ɲuman na figulu hadisi olu mɔgɔw ko waati bɛɛ haramu yɛrɛ don mɔgɔ ka sun juru tu i la ko haramu yɛrɛ don mais figutigi wɛrɛw nana n'a ye o ko a bɛ se ka kɛ tant que sunkalo yanni sunkalo cɛ n'i bɛ se ka baraji sun don ka tila k'i ka sun juru sara yanni sunkalo seli cɛ k'o bi bɛn ko parce que sunkalo juru bɛ se k'i minɛ sunkalo la yarɔ ni sunkalo sara selikalo tɛna selikalo la ko a ma wajibi yi ka i k'a sara o la min bɛ da o kan a ma wajibi yi ka ko i k'a sara o la ko a wajibiyara i ka de ko i k'a sara yanni sunkalo cɛ o tuma na ko n'i ka baraji sun sera ko a tɛ se ka don i n'o cɛ i b'o kɛ k'i ka baraji k'i kun ko ka tila k'a sara yanni sunkalo cɛ tant que waati bɛ yen ka ala ta bɔ i kan na ko i bɛ se k'i ka nafila kɛ bon n'i ye nin kuma fila lajɛ dalilu bɛ yen o parce que ala m'a fɔ ni sun juru b'i la dɔrɔn ni sunkalo sara a sara o don la waati fɛrɛlen don i bolo yanni sunkalo wɛrɛ cɛ comme o waati wɛrɛ fɛrɛlen don i bolo yann'o ka se i bɛ se k'i ka purutitaw puruti ka bila i kun ka tila k'a yɛrɛ sara mais hadisa ko non ko dɔ nana ko kira ma sɔrɔ ko a bɛ fɛ ka baraji sun don ko kira ko farida min b'i la k'o kɛra ko a ko ayi ko a ko farida kɛ ko saburama k'o bɛ ka ni ne hakili tɔgɔ in ɲɛna ne bolo o bɛ ka hiji kɛ a b'a fɔ cɛ dɔ bɛ ka hiji kɛ a b'a fɔ ko ala saburama ka hiji minɛ saburama ka hiji minɛ ko kira o ko e de ye saburama ye ko a ko ayi ko e bɛ ka dɔ de ka hiji kɛ ko n bɛ ka hiji kɛ saburama de ko i yɛrɛ y'i ta kɛ fɔlɔ a ko ayi ko saburama ta to yen k'i ta kɛ fɔlɔ o tuma na a ti bɛn maa si ka hiji kɛ maa ye ka sɔrɔ e yɛrɛ ma k'i yɛrɛ ye fɔlɔ d'accord y a pas de problème mais o hadisa ninnu fana n'an ko an bɛ don yen o kuma ka ca mais ni ala sɔnna don dɔ la an bɛna o xaasu yɛrɛ ta hadisa xaasu yɛrɛ an bɛna ta parce que hadisa ko in a ma nɔgɔn kosɛbɛ quoi a ma nɔgɔn dalilu bɛ hadisa la mais hadisa bɛɛ tɛ dalilu ye dɛ alimami maliku ma t'u kun fɛ o ne y'o fɔ aw ɲɛna yan dɔ nana karamɔgɔkɛ dɔ ɲininka karamɔgɔba dɔ de don mais a nana karamɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de ɲininka kiiti dɔ la a ko nin kiiri in a ko k'i bɛ fɛ n k'a d'i ma sira jumɛn kan n k'a d'i ma kuranɛ na wa ou bien n k'a d'i ma hadisa de la ou bien n k'a d'i ma masabu maliki de la. Allahu akbar. A jumɛn kɛlen i b'o fɛ. Cɛ ko a ma a di yan maliki la a ko ka kuranɛ ni hadisa to yen a ko ɔhɔ kuranɛ to yen ka hadisa to yen ka maliki ta fɔ. Allahu akbar. A ko mun na a ko n b'a dɔn maliki bɛ kuranɛ dɔn o bɛ hadisa dɔn o ye hadisa dɔ ka kuranɛ dɔn ka min ta dɛ o fɔ n ye. Allahu akbar.
a faamuna ni n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen ɲɔgɔn sama-samaw b'u la ka da u siraw kan mais ala k'an dɛmɛ a b'a janto ni kadiya ninnu na u bɛ ninnu de kɛ ka mɔgɔw kunkolo yɛlɛma ko hadisa ko ta hadisa ko ta hadisa ka fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ cɛ ko a bɛ Bugari kɔnɔ ko cɛ Alakira ka sahaba dɔ ko ale natɔ ko a nana sɔrɔ warabilen muso kɛn bɛ k'a kun da warabilenkɛ kɛrɛ kan u bɛ sunɔgɔ ko mais ko warabilen cɛ wɛrɛ nana ka warabilen muso in irimasu k'a kɔri quoi ayiwa warabilen muso in fana wulila ka gabakurunin dɔ ta k'o da cɛ kan pour que cɛ k'a dɔn ko ale bɛ yen quoi ko ka sɔrɔ ka t'i yɛrɛ di wali cɛ in ma ko a tilalen tuma min na warabilen ko a nana ko cɛ y'a sumusumu ko cɛ ko a ye jɛnɛya kɛ ko o yɔrɔ bɛɛ ko cɛ ye warabilenw wele k'u nana gabakuru ta k'a farala kɛru sariya ka farala kɛru la ko ale yɛrɛ faral'u kan k'a gabakuru farala kɛru ne kira ka sahaba dɔ de Bukari de y'a fɔ Bukari de y'a fɔ a ye Bukari kan a ye nin ko ninnu lajɛ n'i ko i bɛ nin gosi dɔrɔn u b'a fɔ ko balagatu don balagatu de kɔrɔ ye ko Bukari ko n y'a mɛn a y'a mɛn mais a sɛbɛn b'a ka kitabu kɔnɔ balagatu min mana kɛ a m'a bila dɛ o kumana a dara a la de o de la a y'a sɛbɛn Bukari ye hadisa dama bila hakɛ b'o la Bukari u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na hadisa miliyɔn caman ko Bukari y'o bɛɛ de durusi hali a tɛ se ka nin kuma ninnu dɛ hali ordinateur tɛ se k'a kɛ mais ko Bukari kunkolo y'a bɛɛ kɛ y a pas de problème mais a yɛrɛ tilala ka na a bɛɛ bila kun a ka hadisa yɛrɛ min n'a jɛnna n'o ye k'o sabati yann'a ka sa a bɛ fɔ ten de n'a sɔrɔla ale de y'a kɛ parce que Bukari ko in ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛw b'a la anw t'an kun fɛ nin diinɛ na Bukari ma sɛbɛn Bukari ɲɛna k'a fɔ ko Bukari yɛrɛ sɛbɛnnen filɛ papier la ko Bukari filɛ o y'a sɔrɔ Bukari sara a ka ca san 100 ye dɔw ko Bukari sɛbɛnna Bukari kɔfɛ san 100 ni san 20 n'a sɔrɔla ale yɛrɛ de y'a kɛ kuma b'i ye de a y'a bɛɛ bila a nana min ta a tɛ tɛmɛ mukararu mana bɔ a la a tɛ tɛmɛ 4000 kan a yɛrɛ jɛnna ni min ye ko nin ye wulibali ye mais miliyɔnw cɛ la hadisa 100 caman cɛ la a yɛrɛ tilala k'a bɛɛ keru mukararu mana bɔ a la a tɛ tɛmɛ 4000 kan mais n'a kun balola hali bi a kun laban a bɛ taa kɛ joli ye dɔ wɛrɛ kan ka bɔ a la dɛ i yɛrɛ b'a ye u bɛ Bukari défend ka tɛmɛ an bɛna s'a ma kuranɛ kɔnɔ yan u ye Bukari défend ka tɛmɛ Alakira yɛrɛ kan sallallahu alaihi wa sallam Bukari défend u ye Bukari u jɔ Bukari kɔfɛ k'a sinsin ka tɛmɛ kira yɛrɛ kan kuranɛ kɔnɔ an bɛ s'a ma n'Ala sɔnna an ka taa mani takhaza ilahahu hawahu mɔgɔ min y'a ka ala minɛ k'a ka a ni dungɔ ye e ti foyi ye Makan kafiriw kɔ i yɛrɛ ta fɔra dɛ Makan kafiriw dama tɛ dɛ e yɛrɛ ta ye min ye mɔgɔ minnu y'u ka diinɛ minɛ k'a k'u sago ye o tɛ ne yɛrɛ ka kuma ye dɛ o bɛ tɔbari de kɔ tɔbari de nana n'a ye a tilala ka na n'a ye ko mɔgɔ tafsiri wɛrɛ ye nin aya in kɔrɔ fɔ k'olu ko la yahawa shay'an illa rakibahu la yakhafu laha o ɲɔgɔnna tɔbari nana n'a ye ka na n'a ye nin aya in kɔrɔ la mana o b'a yira an na hawawu ilahawu min fɔra k'u ye ala minɛ k'o k'u sago ye anw de y'an ka diinɛ k'an sago ye anw ko ala ye kelen ye min dira an ma a ma sɔn a si la sinji ma tugu balimaya ma dilan wa atasimu bi hablillahi silamɛw a ye kɛ kelen ye an ma kɛ kelen ye bɛɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ kafiriya bɛɛ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ ala fɛ sitanɛ sera an na an bɛɛ fara la ala ka diinɛ jɛnsɛnna cɛ y'o de fɔ iraniyɛn dɔ don kelen ye sunamɔgɔ ye kelen ye siya ye u ye débat de kɛ débat sera yɔrɔ dɔ la sunamɔgɔ in ko iraniyɛn in ma ko mais ko e m'a dɔn an fɛrɛla an yɛrɛ ma
ko mais ko ma fɛrɛ an yɛlɛ mais ko an fɛrɛla Ala ka diinɛ de ma. Allahu akbar. ko ni ne mana fɔ hakilima fɛn o fɛn ka don silamɛya la bi. Naam. ko b'a fɔ ko a yɛrɛw ka taa bɛn fɔlɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. ko n'a fɔra hakili mugutadiw tɛ dɛ. n'a fɔra hakilima fɛn o fɛn ka don silamɛya la bi. ko b'a fɔ a yɛrɛ ka taa bɛn fɔlɔ. problème min b'aw bolo a ye taa o bila fɔlɔ. Allahu akbar. c'est fort. Mamadu ka diinɛ kɛra tan de. mais bi tɛ dɛ a kɛ kuma mɛnna dɛ. a kɛra k'a kira yɛrɛ a dɔw daminɛna kira yɛrɛ balolen ɲɛna. Allahu akbar. ko in bɛɛ daminɛna kira bɔnna ko de la. balawu fɛn o fɛn filɛ silamɛya kɔnɔ a bɛɛ daminɛna ala kira bɔnna ko de la. Allahu akbar. bɔyɔrɔ fila t'a la bɔyɔrɔ kelen dama don. kelen pe. Seydina Ali. ko in bɛɛ ye nin de ye. Ali ka ko gɛlɛyara quoi. parce que bɛɛ b'a dɔn ala kira sɔlɔ silam a ɲɛ tɛ maa wɛrɛ la o kɔ. bon minnu bɛ silamɛya la ni kafiriw don n'a bɛ fɔ o ma ko munafigiw olu bɛɛ bi ka jateminɛ de kɛ Seydina Ali kan u t'a fɛ. parce que kira kana na nin bila diinɛ ɲɛmɔgɔya la. kira kana na nin bila k'an commandé. kuma caman tɛmɛna o yɔrɔ la. kira yɛrɛ ka hadisa caman bɛ yen sɔlɔ silam. mais a yɛrɛ sigalen n'a ka fatuli surunyana a y'o de fɔ. a ko n b'aw ma silamɛw a y'a kɛ ala kama a ka janto n bɔnnaw na. n ye n bɔnnaw kalifa ma ala kama. Allahu akbar. siɲɛ 3. Allahu akbar. siɲɛ 3. ka tila k'a yir'u la ni ne kɛra mɔgɔ min ɲɛmaa ye ali y'o ɲɛmɔgɔ ye. wallahi. Ghadirul Khum. kɛra dɛrɛ. Ghadirukum na kɔni. mais suna yɛrɛ ma se k'o sɔsɔ. ayi. suna jɛna n'o hadisa ye wulibali don. kosɛbɛ. ka tila kɔ tuguni n ye n ka n denw kalifa ma n ye n bɔnnaw kalifa ma. kira bɛ fatu don min na Fatima kelen de bɛ yen a woloden na. mais Hasan ni Hussein bɛ yen. a ye kuma caman fɔ ninnu kan. wallahi. ka u kalifa silamɛw ma. mais a fatura u y'u bɛɛ faga. alors minnu nana alakira ka denbaya juguya la. ani minnu nana ko an bɛ kira ka denbaya fɛ. nin groupe fila de filɛ silamɛya kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli. Allahu akbar. a dɔw bɛ yen minnu ye a kɛlɛ dɔw ka kɛlɛ juguyara kojugu. minnu fana ye kanu kɛ o dɔw ka kanu juguyara kojugu. fo ka taa ko yɛrɛ se yɔrɔ la u bɛna ko kun yɛrɛ tiɲɛ. komi ala ka layidu de don silamɛya ye ala ka diinɛ de ye. kuranɛ ala de y'a jigin wa ala b'a kɔlɔsi. o dɔrɔn de b'an bolo bi an b'an bolo mada min kan. mais o kɔrɔ tɛ ko an b'a fɔ hadisa ye nkalon ye non anw t'o fɔ. anw bɛ min fɔ anw b'a fɔ adamaden baara bɛɛ bɛ fili. komi n ye Kamisu ka kuma fɔ o don. dɔ de nana ɲininka ko Bukhari ni Muslim k'a fɔra k'a bɛɛ ye tiɲɛ ko nkalon kelen t'u kɔnɔ. a ko bon ko ale tɛna cɛ jaabi ko mais Abu Hanifata Abu Hanifa Shafi'i de don ko Shafi'i ye min fɔ ko ale b'o fɔ a ye ko Shafi'i ko ala banna pewu ko foyi bɛɛ tɛ kɛ tiɲɛ ye n'ale ala ka kuma tɛ. Allahu akbar. ala banna pewu foyi bɛɛ tɛ kɛ tiɲɛ ye n'ale ala ka kuma tɛ. o tuma na anw bɛ diɲɛ n'a ye k'a fɔ hadisa anw ma ban hadisa la. n bɛ fɛ a k'a faamu anw ma ban hadisa la dɛ. la mais anw dalen b'a la hadisa dɔw de tɛ tiɲɛ ye. hadisa dɔw tɛ tiɲɛ ye. o tuma na hadisa jumɛnw tɛ tiɲɛ ye n'anw banna olu la. hadisa o hadisa ka dɔgɔyalima bɛ se kira ma. o ye yahudiyaw ka dilanlenw ye. hadisa o hadisa ka dɔgɔyalima bɛ se ala ma. o ye wadu yahudiw ye. ko hadisaw bɛ yen o k'a fɔ min bɛ kɛ bi ala t'a kalama fo sini de mɛlɛkɛw bɛ taa ɲɛfɔ a ye. mais anw bɛ kuranɛ ka aya min kan inna allaha basirun bil ibad ala ɲɛ b'a ka jɔn na. i ɲɛ kɔmi o kɔmi ala ɲɛ b'a kɔmitɔ n'a yɛlɛtɔ la. ala mago tɛ mɛlɛkɛ ka taa renseignement d'a ma. ala ye mɛlɛkɛw kɛ jɔnw géré de lahara. ayiwa o la anw ti taa o sira fɛ. bon n'a ɲɔgɔnna de y'anw ka kɛlɛta ye hadisa la. ani kiiri dɔw bɛ yen
ni yɛrɛ y'a kiriw mɛn naam i yɛrɛ b'a dɔn nin tɛ alakira ka kuma ye n'a bɔra o n'a ɲɔgɔnna na anw ma hadisa kɛlɛ dɛ ayi la anw ko a bɛɛ de tɛ tiɲɛ anw ka kuma bi yan de naam kullun yukhaz minhu wa yuraddu Ayiwa. ila sahib hadha ayiwa o ye imam maliki ka kuma ye naam a ko maa o maa diɲɛna ni ala y'i da i ka kuma dɔ bɛ minɛ dɔ bɛ bila ko fɔ nin cɛ in a y'i bolo sin alakira kaburu la sallallahu alaihi wasallam a ko fɔ nin cɛ in a faamuna naam wala hadisa ko ma nɔgɔ mɛ an bɛna don a kɔnɔ quoi ni ala sɔnna an bɛna don hadisa ko kɔnɔ naam o la dɔɔnin bɛ faamu hadisa la insha Allah o la an bɛ se k'a dɔn an bɛ min kɛ ni ala sɔnna sinon an ma ban hadisa la an ma ban hadisa la naam wa adallahu Allah ala wa ilmi adallahu Allahu ala ilmin kuma bi yan sisan n y'a f'i ye o don dɔ bɛ ka k'a fɔ ko ala ko a ye mɔgɔ dɔw da k'olu fili ka mɔgɔ dɔw da k'olu kana o tuma na ko ala ye mɔgɔw tɔɲɔ quoi e y'a faamu wa bon ala y'a fɔ yan ko wa adallahu Allahu ala y'a tigi fili de ala ilmin dɔnni kan ala yɛrɛ fɛ ko nin ti sɔn bilen Allahu akbar nin ti sɔn ala b'i dɔn quoi ne m'o fɔ aw ye professeur bɛ se k'a ka ekɔliden dɔ yira minnu kan ka gagner examen na a b'a fɔ nin kan ka gagner nin kan ka gagner mais ale t'u gagner o ayi a dar'u la de u ka kalan n'u ka cɛsiri naam ani u ye leçon faamu cogo min na ani examen kɛra nin kan ka gagner parce que mujtahidu don mɔgɔ cɛsirilen don mɔgɔ jijalen don naam mais o ye mɔgɔya yɛrɛ faamu ye i ni mɔgɔ cɛ i yɛrɛ ka baganw bagantigi ka baganw bagan min ka jugu n'a bɛ mɔgɔ tu fulakɛ b'a dɔn a ka misiw la a b'a fɔ a kana gɛrɛ nin na dɛ mais misi dɔ ka bɔ a ye dɔ ka jan ye o ti mɔgɔ tu denmisɛnninw bɛ yɛlɛ o kan mais fulakɛ b'a fɔ a kana se nin parce que a b'a dɔn tuma na ala ko fa adallahu Allahu ala ilmin ala y'a dɔn ala y'a fili mais ala ma baga ma k'a fili dɛ ko ala y'a dɔn a ka dɔnni yɛrɛ de la ko nin ti sɔn nin tɛna sɔn fiyewu tuma na n'i ma sɔn o y'i yɛrɛ de kun i yɛrɛ de y'i yɛrɛ fili ala m'i fili ouais mais o de do kɛ mais o ti kɛnɛ kan ko ya a ye ala bila de o hali diinɛ yɛrɛ i y'a minɛ i y'a bila tuma na i kunna koyara o tɛ ala nɔ ye i yɛrɛ nɔ de nɔ ye takazahu hawahu ilahahu hawahu i ka ala ta i ni dungɔ na n'o kɛra ka ban ala b'i tɔ ta tiɲɛ mais ala y'a dɔn ko i ti sɔn sinon dɔw bɛ ban ka tila ka sɔn banbaatɔw sɔnna o mais nin yɔrɔ in na a banna mais ala y'a dɔn ko a ti sɔn voilà n'a sɔrɔ a bɛ faamu ala ilimi de kɔrɔ ye kabini a dadon ala fɛ ala y'a dɔn ko nin ti sɔn wa a ye ban yira fana o tumana ban yiralen kɔfɛ de ala sɔrɔla ka fili lana ale bano barisa ittakaza ilahahu hawa voilà o de fɔra sisan wa e ka dɔnniya la kɔni parce que e tɛ se k'a dɔn fɔ an yattakiza ilahahu hawa voilà o ye e ta de ye mais ala y'a dɔn ala ilimi kabini a ma wolo k'a ti sɔn mais a ma s'a ma dɛ fɔ a bannen voilà a faamuna o tumana yudillu man yasha wa yahdi man yasha toujours an ti jɛn n'a ye a ka kɛ ko ala de bɛ maa fili min y'a diya ye lalala an b'a kɔrɔ kɛ maa de b'a yɛrɛ fili n'a ye maa min diya parce que n'a fɔra alijinɛ filɛ don yan jahanɛmɛ filɛ don yan n'i taara i kun don jahanɛmɛ na ala maa min y'a a yɛrɛ fili o de bɛ taa kɛ yudillu man yasha ni maa min ye fili kanu ala b'o fili dɛ wa yahdi man yasha ala bɛ maa kana maa min y'ala ja na wa khatama ala sam'ihi n'o kɔni kɛra ka ban datugula de bɛ kɛ sa ala sam'ihi i mɛn ni tulo kan e tɛ fɛn mɛn bilen o wa qalbihi tiɲɛ sira ayi ni tiɲɛ sira fɔra dɔrɔn e b'a fɔ nin ye nkalon ye Allahu akbar i bɛ ban na parce que ala y'i tulo i ka kunanja tulo girin ka ban n'i yɛrɛ ka baara ye
وقلبه وإبتسكون فنا جرنا نيكا باراي وجعل على بصره غشاوة ونيرة كوني داتولا كرولا كوي تين ينيه كو داتورا وكجودة على كانجشي فمن يهديه من بعد الله ko jeni mse ko tigi kanda sa ala yɛrɛ kɔfɛ تفيو waja'ala ala basarihi ghishawa ghishawa o ye dibi ka dibi du i ɲɛ kɔrɔ i ti tiɲɛ ye bilen nka kalancogo bɛ kufakaw ko olu ma fɔ ghishawatan olu ko ghashwatan ghashwatan kɔni kɔrɔ de ye o ka jugu ghishawatan ghishawatan ye datugulen nka ghashwatan kɔni ye coro yɛrɛ de ye k'a coro a ti foyi ye bilen ka ɲɛ yɛrɛ fiyɛ pelengentew datugulantɔ ye dɛ o kɔni ɲɛ yɛrɛ de kɛra ye sa ghashwatan naam o ye kufiyaw b'a kalan ten naam faman yahdihi min ba'dillahi jeni bɛ se ka o tigi kana ala kɔfɛ maa si tɛ se parce que ala kɔfɛ kɔrɔ ye di jeni bɛ se k'o tigi kanda ala kɔfɛ ala nana yiri la i muso filɛ o y'i ta ye walimuso filɛ a to a tigi bolo i yɛrɛ nana lajɛ e muso yeli cɛ wɛrɛ bolo o ti bɛn e ma mana ala ko cɛ wɛrɛ muso to a bolo mais e tilala k'i ta to yen nin ladiliba in kɔfɛ nin faamuba in kɔfɛ ka tila ka taa walimuso nɔfɛ faman yahdihi min ba'dillah mana ala ka nin kanda in kɔfɛ jɔnni de bɛ se k'a kanda bilen cɛ kɔni yirala la a banna de jɔnni bɛ se k'a kanda tuguni nin kuma ɲuman in kɔfɛ kuma kɔrɔ de ye nin mais a t'i n'a fɔ ala ka fanga dɔ de b'a kan wajulikɛla tɛ se k'a bilasira bilen o tɛ dɛ maa min sɔnna ka nin fili ɲɛ ka don o la ala ka nin kuma ɲumanba in e bɛ se k'o kanda bilen e bɛ mun fɔ a ye fo n'i ye bere ta sa kɛ na afala tazakkarun adamadenw a fɔ aw ti miiri a ka ko in lajɛ a ka hɛrɛ b'a la koyi a k'a yɛrɛ waju na wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya kafiriw ye nin fɔ dɛ ko lahara ko in tɛ tiɲɛ ye koyi ko in tɛ foyi ye an ka nin diɲɛ balo ye namutu an bɛ sa wa nahya ni min si banna o bɛ sa wa nahaya denkuraw bɛ wolo wa foyi t'an halaki si bannen kɔ ni si banna de an bɛ sa koyi dugu jɛra tile binna kalo sara san yɛlɛmɛna o de b'an bɛɛ si ban k'an faga o ɲɛ tɛ k'a fɔ lahara ko bɛ se ko nkalon don wa ma lahum bizalika min ilmin k'a sɔrɔ nin dɔnni foyi t'u la u t'a dɔn u bɛ ka kuma u kun fɛ de ye e b'o dɔnni sɔrɔ min e bɔra yɔrɔ yɛrɛ min na ka na i fa t'a ɲɛ dɔn i ba t'a ɲɛ dɔn i yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ kuwalen jɔlen la fo i bɛ taa i kɛrɛ kan i yɛrɛ falen bɛ i nin na o tuma na e ko lahara tɛ tiɲɛ ye e bɔra yɔrɔ min na o kɔni ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye walahi Adamu i kun tɛ yen o fu kɛra e ye n'a fɔra ko e tɔ bɛ wuli kabako b'o la bilen o tuma na ala ko wa ma lahum bizalika min ilmin a dɔnni foyi t'u la nkalon yɛrɛ don dɔrɔn setanɛ ser'u la in hum illa yazunnun wa foyi t'u bolo ɲa jigin kɔ dɛ n'i k'u kana ni dalilu ye dalilu foyi t'u bolo a bɛɛ ye ɲa jigin de ye wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin wa n'i ye anw ka kuranɛ aya kaliw ye k'a walawala ma kana hujjatuhum u ka dalilu tigɛ foyi ye illa an qalu f'u b'a fɔ de ituna bi abaina ko a ye nana an fa kɔrɔ ye in kuntum sadiqin in kuntum sadiqina ni ala ka kuma in ye tiɲɛ ne fa dɔ sara o san joli ye nin ye a ye na n'o ye an k'o ye babaji ka kuma kɔni kulillahu yuhyikum wa yumiitukum a f'u ye dɛ ko ala kɔni b'aw ɲɛnamaya o don wa summa yumitukum wa ala bɛ tila k'aw faga summa yajma'ukum ala bɛ tila ka n'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ila yawmil qiyamah ka na lahara kɛnɛ kan o bɛ kɛ a ye siga t'a la walakin aksara an-nas la ya'lamun mɔgɔ caman yɛrɛ de bɛ yen o ma se ka ala ko ɲɛ yɛrɛ de dɔn walillahi a ko a bɛɛ ye ala ta ye muluku samawati sangaba masaya la wal ardi ani dugumakolo masaya wa yawma
do min fana taqumu as-sa'atu ni lahara sanga bi jɔ yawma izin o do yakhsaru al-mubtiluna cɛnikɛlaw mago bɛ sa wallahi minnu ma sɔn ala la u bɛ nimisa ye wallahi naam walillahi mulku as-samawati wal ardi ayiwa lahara fanga kana siga dɛ o do wa naam mulku samawati kabakolo fanga naam wala ardi Naam. ani nin dugumakolo in fanga lillahi ala ta do dɛ wallahi a siga t'o la o san tɛna n'i ka yamaru ye ayi i ka fanga mana bonya cogo o cogo naam i bɛ ala de kɔnɔ fiɲɛ cili la wallahi wa yawma taqumu as-sa'atu wa yawma taqumu as-sa'atu a ko don min na ni lahara sanga sera yawma izin yakhsaru al-mubtiluna o don kɔni kafiriw bɛ nimisa dɛ u bɛ nimisa ɔhɔn wa u bɛ tara bɔnna kɔ a balaw b'u sɔrɔ naam watara watara o ye kura ye sa naam kura daminɛ awɔ watara muhamadu i bɛna yeli kɛ kullu ummatin i bɛna jamakulu kelen kelen bɛɛ ye jasiyatan a bɛɛ ɲɔngirilen bɛɛ kullu ummatin jamakulu tud'a mɛlɛkɛw bɛn'u wele ila kitabiha ka n'u ka baara kitabu ma al-yawma bi kɔni tujzawna aw bɛna sara ma aw bɛna sara fɛn na kuntum aw kun kɛra taamalu ta'maluna a bɛ min baara hadha kitabu min di tɔya ma nin ye kitabuna anw bolo ka sɛbɛnni don yantiqu a bɛ kuma alaykum aw adamadenw kan bil haqqi n'a ka baara tiɲɛ ye inna wa anw mɛlɛkɛ minnu filɛ kunna anw kun kɛra nastansikhu an bɛ sɛbɛnni de kɛ ma fɛn na kuntum aw kun kɛra taamalu ta'maluna a bɛ min baara فأما الذين amma lezina amma mɔgɔ minnu sa آمنوا n'olu liminiyara وعملوا الصالحات n'u tilala ka baara ɲuman kɛ yan فيدخلهم arabuhum u ma bɛ n'olu don في رحمته a ka hinɛ na n'o ye alijinɛ ye ذلك o alijinɛ do kɔni هو الفوز o de ye niyɔrɔba sɔrɔ ye المبين niyɔrɔ min bangenen bɛ نعم ayiwa وترى كل أمة جاسية ayiwa watara kulla ummatin نعم jasiyatan ko i bɛna jamakulu bɛɛ ye نعم u turun bɛ u kunbere kan الله أكبر lahara ni janɛmɛ pɛrɛnna نعم hawulu yɛrɛ ɲɛsiranya na bɛɛ de b'i kunbere turu الله أكبر نعم o tuma na ko i ti foyi mɛn kira yɛrɛ da salamatu ya rab الله أكبر salama ya rab Allahu salama Akbar. ya rab kira yɛrɛ kamana bɛ bɔ a b'a ala kisi kɛ ala kisi kɛ o do ka gɛlɛn dɔɔnin sura in yɛrɛ de tɔgɔ dara nin aya ye نعم an b'a fɔ ko suratu jasiyati نعم o kɔrɔ de ye ko ɲɔngirili sura الله أكبر o tuma na ko tara kulla ummatin o do wa أودو كرسبة ko i bɛna mando bɛɛ ye جاسية jasiyatan a bɛɛ de turunba kunbere k'a bɛɛ ɲɔngirilen don كل أمة mando kelen o kelen تدعى إلى كتابها u b'o wele ka na a ka kitabu ma kerecɛnw bɛ yen wa a ye na yan a ka na a ka papiye minɛ نعم yahudiyaw bɛ yen wa silamɛw bɛ yen wa Naam. bolisɔnnaw a ye na الله bɛɛ أكبر bɛ n'i ka papiye minɛ o tuma na kulla ummatin silamɛya yɛrɛ kɔnɔ wahabiyaw ayiwa a ye n'a ta minɛ tasawufu mɔgɔw a ye na yan minnu ko an bɛ maliki kɔ aw ka na yan ni minnu ko k'u bɛ min kɔ o tuma na bɛɛ turun b'i bere kan mɛlɛkɛw b'a fɔ a bɛɛ ka na sa dɛ aliyoma tujuzawna تجزون ما كنتم a bɛɛ bɛna sara bi a ka kɛta la الله أكبر mɔgɔw b'a ye kɛnɛ ma ka min y'aw la ani ne ala bɛ min don an na so kɔnɔ الله أكبر bɛɛ ta bɛna bange bi haza هذا kitabuna كتابنا u b'a fɔ ko ayiwa an ka papiye filɛ dɛ e kan kɔni i wolo n'i sa cɛ i ye min kɛ a filɛ nin ينطق عليكم بالحق a ti nkalon da la dɛ yanni ti ko ale kun bil haq a ti foyi fɔ a ma bi ni tiɲɛ tɛ a ye mɔgɔ min kɔrɔfɔ a ye min ka nafolo détourné a ye dabali jugu kɛ min na a ye kuma jugu fɔ min ma a papiye dafalen de bɛ taa k'a d'i ma mɛlɛkɛw b'o de fɔ ko yanni ti ko ale kun bil haq
ko a bɛ tiɲɛ fɔ dɛ inna kunna an kun kɛra o nastansiku ma an kun bɛ sɛbɛnni kɛ fɛn de la kuntum ta'maluna aw kun bɛ baara o baara kɛ Ala ko an k'a bɛɛ sɛbɛn wa sɛbɛnna dɛ a filɛ nin ye nkalon t'a la dɛ o de la a fɔra ko Ala tɛ sɔn fiyewu mɛlɛkɛw ka mɔgɔ minɛ ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ ale Ala kɔfɛ ni mɛlɛkɛw y'i minɛ ko i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ Ala b'a fɔ k'u kana n'a ka jɔn ye Ala b'a ɲininka a bɛna taa n'a ye jahanɛmɛ kɔnɔ mun na mɛlɛkɛw b'a fɔ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ Ala b'a fɔ e ye nin kɛ wa fa'tarafu fasuqan li ashabi sa'ir i yɛrɛ de bɛ jɔ a la Ala ɲɛna ko tiɲɛ na ne ma tɔɲɔ Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye taa n'a ye pour que jɔn k'a dɔn ale Ala ye ladiri masa ye mɛlɛkɛw mana taa n'i ye ka n'a fɔ ko mɛlɛkɛw y'i namara yɔrɔ dɔ la Ala yɛrɛ de b'i ɲininka ko tiɲɛ don wa i minɛ kun ye tiɲɛ ye wa kuranɛ ko fa'tarafu bi zanbihim ko jahanɛmɛ den bɛ jɔ a yɛrɛ sɔn na ko n y'a kɛ mana fasuqan Ala b'a fɔ a ye taa n'a ye ni yɛrɛ diɲɛ développélen bɛ ka se yɔrɔ min na n'i y'o lajɛ est-ce que Ala yɛrɛ ma auto capture dɔ kɛ adamaden yɛrɛ la i bɛ fɛn fɛn kɛ c'est-à-dire a bɛɛ capturelen don a bolo quoi sɔsɔli tɛ yen quoi non comme an yɛrɛ bɛ k'a bɛɛ faamu sisan n'i ye caméra bila i yɛrɛ t'a ta k'a ɲɛdaw filɛ bilen mɔgɔ minnu mana don i ka misiri kɔnɔ ka bɔ minnu mana don i ka bitigi kɔnɔ ka bɔ a b'u bɛɛ ta bon o tuma na Ala ko de nastansikh aw bɛ fɛn o fɛn kɛ a kelen t'i to yen a kelen t'i kun fo ni yafa ye min sɔrɔ ni jurumu dɔ don ni nimisara ka yafa ka segin i kɔ ka Ala yafa deli n'a y'a bila yafa minɛn kɔnɔ a banna ale de ye setigi Ala bɛ yafa n'Ala tɛ yafa an tɛ kisi o Ala bɛ yafa mais Ala ko yafa cogoya de bɛ yen i kan'o de sɔsɔ n'i bɛ yafa ɲini a ka sɔrɔ i nimisara n'i bɛ yafa ɲini a ka sɔrɔ i y'i kɔ don wale jugu in na n'i bɛ yafa ɲini a ka sɔrɔ i ye wale hakɛ segin a tigi ma ni hakɛ segin ta na aw bɛ fɛn min kɛ nastansiku ma kuntum ta'malun a kun bɛ baara o baara kɛ a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ na Ala bolo yan fa'amma allazina amanu nka mɔgɔ minnu dara Ala la wa amilu salihati n'olu jɛna ni faden ni baneni ye ka Ala ta ɲuman kɛ fayudkhiluhum rabbuhum Ala bɛ n'olu tigiw don dɛ fi rahmatihi a ka hinɛ na zalika huwa al-fawzul mubin ni maa bɛ nin yɔrɔ ɲini yɛrɛ da ye nin de ye nka ye na examen na a da ye alijinɛna don ye Ala k'a d'a ma wa amma alladhina kafaru a ko mɔgɔ minnu kafiriyara afalam takun ayati Ala b'u ɲininka a fɔ ne ka ayaw ma kɛ wa tutla o kun bɛ kalan alaykum aw kan fastakbartum nka aw y'a yɛrɛ bonya dɛ wa kuntum aw kɛra qauman jamakulu ye mujrimina minnu ye tɔɲɔnikɛlaw ye jurumutɔ ye wa iza qila wa ni kumaba y'a fɔ inna wa'dallahi ko a y'a janto lahara la koyi haqqun o lahara ye tiɲɛ ye wa sa'atun ani jɔ ka kiiri don la rayba siga tɛ dɛ fiha lahara jɔ ka kiiri la qultum aw b'o tigiw jaabi o ma nadri an kɔni ma dɔnniyali kɛ ma sa'atu mun ye lahara jɔ ka kiiri ye inna zunnu an kɔni bɛ miiri illa zannan a n'aw ka miiri cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ wa ma nahnu an kɔni ma kɛ bi mustayqinina wa an da mɛ lahara ko in na masala taala an ma da nin ko in na wa qada lahum bangeni kɛr'u ye sa sayyi'atu ma amilu u ka fɛnjugu kɛlenw na u bɛ bange u ye wa haqa bihim jigini bɛ k'u kan ma fɛn na kanu o kun kɛra bihi n'o fɛn min ye yastahzi'una n'o b'u mɔkɛ Ala la wa qila o yɔrɔ la kumaba b'a fɔ sa ayyawma bi kɔni nansakum an bɛna ɲinɛ aw kɔ jahanɛmɛ kɔnɔ yan dɛ kama nasaytum i n'a fɔ a yɛrɛw ɲinɛna liqa'a yawmikum a hadha ka bi don yeli kɔ cogo min na a ko bi ti se bi sera k'aw to diɲɛ n'aw ɲinɛna lahara kɔ o de y'i bila wale jugu la o tuma na bi an yɛrɛ bi ɲinɛ aw kɔ jahanɛmɛ kɔnɔ yan o tuma na a y'a bila jahanɛmɛ kɔnɔ a kana kuma ni Ala fɛ kun wa ma'wakumun naru aw ta yɔrɔ ye tasuma ye wa ma lakum wa tɛ aw bolo fana min nasirina
baliba t'a bolo min bɛ se k'aw bali bi jahanama jenini kɔnɔna. wa amma allazina kafaru. E bɔ ne tun y'a fɔ a fɛ ka taa o. ayiwa zalikum a ko min filɛ aw bolo nin ye. bi annakum. nin kɛra aw la de sabu ka d'a kan aw. ittakhaztum. a ye minɛni kɛ. ayatillahi. ala ka dalilu bangenenw na n'o ye kuranɛ ye sa. huzuwan. ni k'o kɛ mafiɲɛya fɛn ye a y'o tulonkɛ ko minɛ. wa gharratukumul hayatud dunya. diɲɛ ɲɛnamaya de y'aw malasa. Allahu akbar. bɛ etazi kɔnɔ. tilemasɛri bɛn kan. n ka ɲɔ ɲɛna. ne ka foro ɲɛna koyi. o kumana o de y'aw malasa o. falyawma. nka bi kɔni. la yukhrajuna. bɔli tɛ jahanama na dɛ. minha. jahanama kɔnɔ o banna sa. walahum. wa jahanamadenw ma kɛ. yustatabuna. u bɛ yafa ɲini. k'a fɔ a ye na yafa ɲini. a ye tuubi a ka segin a kɔ ala walahum yustatabun. ayi yafa ɲini tɛ yen bilen. na. falilahi alhamdu. tanu kɔni ye ala ta ye. rabbi samawati. min ye kabakolo tigi ye. wa rabbil ardi. ani dugumakolo tigi. rabbil alamina. min ye dafɛn bɛɛ tigi ye. walahul kibriya'u. bonya ye ala ta ye dɛ bonya dansago ala ta don. fi samawati. kabakolo la. wal ardi. ani dugumakolo. wa huwa. wa ala yɛrɛ. al azizu. ala ye masaba ye. al hakim. masa in b'a ka kiiri ɲɛdɔn. wa amma allazina kafaru. wa amma allazina o don wa. wa amma allazina kafaru mɔgɔ minnu kafiriyara. afalam takun ayati tutla alaykum. a fɔ ala ka ko ɲɛma fɔ aw ye. kɛra dɛrɛ. bɔn kabako de don ala ka ko min ɲɛ bi f'u ye. ala yɛrɛ niyɔrɔ t'a la. ayi ashi. n'i ye kuranɛ lajɛ ka silamɛya lajɛ a bɛɛ bi bɛn anw de ma. nkɛ. a ye cɛ ka nafolo to a bolo. jɛni ka hɛrɛ t'o la. an bɛɛ de ta b'a la. a ye sinji tugu jɛni ka hɛrɛ t'o la. an bɛɛ. a kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ jɛni ka hɛrɛ t'o la. o kumana a fɔ ni ala ka ayaw ma kalan aw ye. astakbartum. mais aw y'aw yɛrɛ bonya dɛ. wa kuntum qawman mujrimin. aw kɛra jurumutɔw ye aw ko abada a ti jɛn ni ala ta ye. a ma sɔn. wa iza qila inna wa'da allahi haqqun. n'a fɔr'u ye ko i k'a dɔn ala ka layidu ye tiɲɛ ye dɛ. wasa'a la rayba fiha. wa lahara bi se fana. la rayba fiha siga t'a la dɛ. qultum. aw ti dɔwɛrɛ fɔ o. ma nadri ma sa'atu. an kɔni t'a dɔn lahara sanga ye min ye. in nazunnu illa zannan. o kumana la nadri ma sa'atu. o ye kalan cogo dɔ ye. nka ko fiyɛ ko. k'o tɛ dɛ k'a bɛ fɔ de. la nadri ma sa'ata. o kumana o y'a kɛ atifu ye. atifu min don o y'a kɛ atifu ye ala kawulihi inna wa'dallahi haqqun wa sa'ata. a y'a faamu inna wa'dallahi haqqun wa sa'ata. in nazunnu illa zannan. wa an kɔni ti dɔwɛrɛ miiri kɔ koyi. aw bɛ min miiri a n'anw ka miiri tɛ kelen ye. wa ma nahnu bi mustayqinin. wa anw dan tɛ lahara ko in na fiyewu. parce que su minnu sara anw ye a si ma wuli. o tuma na ni tiɲɛ yɛrɛ don a ye nana an bangebaaw ye an mɔkɛ kɔrɔ minnu sara kira k'o dɔw wuli an k'o ye an ɲɛna an k'a dɔn ko sagakunu ye tiɲɛ. na. wa bada lahum sayyi'atu ma amilu. o kumana u yɛrɛ ye baara jugu minnu kɛ sa o de nana bange u ye lahara don. wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. wa haqa jiginni kɔni kɛra. bihim adamaden jugu ninnu na ma kanu bihi yastahzi'un. u tun b'u mokɛri min kɛ ala la. u bɛ mokɛri min kɛ kira la. o kumana u yɛrɛ ka o mokɛri o sara jiginniw kan. haqa bimana nazala. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا. ala ko an bɛ ɲinɛ aw kɔ tasuma na yan dɛ. a yɛrɛ ɲinɛna bi don seli kɔ. ko a ma da la. mana an yɛrɛ bɛ ɲinɛ aw kɔ jahanama kɔnɔ yan. wa mɛ ɲinɛ kɔrɔ yan tariku tɛ ɲinɛ ye o ɲinɛ ka jugu tariku ye o tariku kɔrɔ ye ɲi to jahanama na ɲinɛ kɔrɔ ye hali hakili t'i la bilen wala tariku ye
Ouais. Oui, il n'a pas. Oui, mais Arabana. Oui, il n'a pas si ça. C'est le fana sera. Ayiwa y'i sogolalen sɔrɔ i ma se k'a seli fɔ lazara sera i b'a fɔ ala yafa ne ma i nasina n'an ɲinɛnen don k'i kota n'an ɲinɛnen don ka kojugu kɛ mais ni ɲinɛ in an bɛ ɲinɛ aw kɔ jahanɛmɛ de kɔnɔ an b'i to jahanɛmɛ kɔnɔ tɛ dɛ n'an y'i to a kɔnɔ an hakili b'i la o ala ko de an bɛ ɲinɛ i kɔ nan sa ko ɲinɛ b'i k'i kɔ de pewu Keman anu ɲinɛ kelen bɛɛ de ye kelen ye anu ɲinɛ kelen bɛɛ ye kelen dɔ kɛ ka tɛmɛ i ɲinɛ kɔ pe hakili yɛrɛ tɛ jigin a la i bɛ ɲinɛ a kɔ pewu voilà c'est ça hakili tɛ jigin a la k'a kɛra a bɛɛ y'o ye a bɛɛ y'o kelen wa ma'awakumun nar wa a taayɔrɔ wɛrɛ taara ni jahanɛmɛ tɛ dɛ wa ma lakum min nasirin wa dɛmɛbaa t'a la n ka karamɔgɔ bɛ ɲɛ o n ka alimami bɛ ɲɛ o n ka seko bɛ ɲɛ o ayi foyi t'i ɲɛ i ka baara kɔ n'o kɔni y'i jɛ dɔrɔn a banna wa ma lakum min nasirin ayiwa dɛmɛbaa si t'i la maa si tɛ se k'i dɛmɛ k'a b'i bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ n'i ka baara kɔni y'i coro foyi tɛ se k'i bɔ fiyewu ayi foyi tɛ se k'i bɔ wulibali don n'i ka baara y'i coro dɔrɔn a banna soronali bɛ yen baara b'i coro fɔlɔ soronali bɛ yen ala bɛ sɔn soronali bɛ kɛ kiraw bɛ soronali kɛ wa ala ka mɔgɔ ɲumanw bɛ soronali kɛ mais o y'i ma coro ye dɛ mais n'i coro na foyi t'i bɔ ala ka n'an coro i ka baara yɛrɛ de b'a to i bɛ soronali sɔrɔ i ka c'est ça baara yɛrɛ de b'i se soronali ma wulibali don zalikum bi annakum ittakhastum ayati llahi ni ma kaw la foyi kama bi annakum ittakhastum ayati llahi a ye ala ka aya de minɛ k'o kɛ ɲagarilabɔ ko ni dɔgɔyalima ye diɲɛ ɲɛnamaya in de y'aw tunu k'o ye masakɛ ye bi ko wari b'e kun ayiwa muso fila b'e kun muso naani b'e kun e bɛ waso garratukum diɲɛ ɲɛnamaya de y'aw malasa ka sɔrɔ n'i sara dɛ ninnu bɛɛ b'a k'i n'a fɔ u t'i dɔn i bɛ koro c'est-à-dire hakili bɛ to fɛn o fɛn na sara ka joli to yen c'est-à-dire mɔnɛ yɛrɛ adamaden b'i balo i mɔnɛnama de alors mais n'i tilala ka sa ten ka sɔrɔ e tɛ ala fɛ i ta tiɲɛna quoi i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ nkalon an fa don an cɛ don an karamɔgɔ don an b'a fɛ an ka président don a balolen don n'an sara dɔrɔn jigitigɛ kuma yɛrɛ tɛ yan i ye mɔgɔ wele dɔrɔn ka mɔgɔ ka saya fɔ a ye alo karisa banna ko a banna la ilaha illallah ala ka hinɛ a la janaja kuma fɔra o mɔnɛ da tɛ nin e ti dɔwɛrɛ fɔ ko janaja kuma fɔra k'a korondo ka bɔ a ka so an ka taa kɛru k'an yɛrɛ ta a kɛru kuma ye waati jumɛn janaja kuma fɔra a kɛr'i la mɔgɔ y'i yɛrɛ de i yɛrɛ ye dɛ don ta k'a ɲini wa addadahu kana su a sogolo ɲɔgɔn kan k'i sigi sɔn dɔrɔn mɛlɛkɛli mawutu bɛna sigi kun e b'i jan minnu b'a fɔ n bɛ sa i nɔfɛ olu kan ka fɔlɔ ye ayiwa est-ce que a ka misi caman kun b'a fɛ dɛ e yɛrɛ bilala koyi e yɛrɛ min b'i la o de jate bɛ minɛ du den bɛɛ musow ni denw donc ayiwa a y'a kɔlɔsi dɛ a ka so tile kana sɔrɔ mɔgɔ a y'a ka bitiginin in kɔlɔsi dɛ n'o tɛ u ko adamaden dɛmɛ n'a ye kunun dɛ o bɛ t'i ka bitigi o bɛɛ bɛ taa sɔgɔ k'o tile minɛ i hinɛ tɛ yen bilen dɛ i taara ka min to yen a kɛra jɔn na voilà mana mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye oui mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye a y'aw yɛrɛ ɲini mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye naam falyawma a bi kɔni la yukhrajuna minha jahanɛmɛdenw ti bɔ jahanɛmɛ na dɛ wala hum yusta'tabun wa a ti fɔ k'u ka segin u kɔ ka tuubi ayi o banna o falillahi alhamdu tanu bɛɛ ye ala ta ye rabbil alamin rabbis samawati min ye kabakolo tigi ye wa rabbil ardi min ye dugumakolo tigi ye rabbil alamin min ye dafɛn bɛɛ lajɛlen dabama ye naam lahul kibriyau
bonya ni korota ye ala ta ye dere fi samawati kabakolo ale ka kiti bi boli ye wal ardi wa dugumakolo la ya ka kiri bi boli ya wa huwa al azizul hakim masabadu hakimun masenga kiri kan o koro ya baka mo da don Haydara.